cɛna muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kan an sen wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision Madi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV an balima cɛna muso déjà an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin san kura min jɔlen filɛ nin an bɛ baara la dɛ pour que ka aw la nisɔndiya dɔrɔn don o don an bɛ ko kura kɛ de déjà ala ka san caman yira an na ala ka ni san wusaya ni san dɔ in ye ala ka amina ko nɔgɔya ala ka garizɛgɛw foni ala ka bɛɛ la on dit comment bref an bɛ aw de kama a ye continuer k'an suit dɔrɔn an bɛ aw la nisɔndiyara dɔrɔn don o don bon bref comme y'a fɔ a ye cogo min na ni san kura in na an bɛna wuli ni fanga de k'aw la nisɔndiya dɔrɔn o hukumu kɔnɔ bɛɛ b'a kalama ko Sidiki Jabate i b'a fɔ n'u bɛɛ bɛ se bɛɛ b'a kalama mais an ka rappeur minnu bɛ duguma ko talent bɛ na dɔw faga de a dɔ delila ka tɛmɛ aw hakili kan ka kɛ cogo in na sa a ka tɔgɔ in fɔ tan sa u k'a mɛn a ye tɔgɔ in fɔ u k'a mɛn Air Gang aw yɛrɛ bɔra ka mɛn Air Gang non ne bolo nin tɛ tɔgɔ kura ye aw ma sa aw delila ka ninnu ye ka tɛmɛ mais n ko lourd de bɛ yen ou bien lourd de bɛ yen dɔrɔn bref an tɛ kuma janya dɔrɔn an b'a d'u ma an bɛ kuma d'u ma u k'u présenter bonsoir ka ɲinɛ min kan foyi tɛ ouais non ou bien an b'a d'u ma ou bien a dɔn i bɛ se k'i présenter an na hali n'u b'a dɔn nka i représenter fɛnɛ Ousmane Siribe mais bɛɛ bɛ n wele ko Rasta Savage Rasta aw bɛ tɔgɔ in dɔn ka tɛmɛ sa n ko lourd de b'u bolo donc bonsoir oui bonsoir kan foyi tɛ aw fɛnɛ bɛ gɛjɛgɛjɛ ou bien aw fɛnɛ ka présenter ouais bon ne tɔgɔ Samba Louis Auguste Kamsogo bon bɛɛ bɛ n wele Samson Bandi hali ni ye ɲɛda i b'a dɔn ko ye bandi ye bandi ouais attends bonsoir kan mɛmi ko kɛ i fɛnɛ bɛna lourd ma laisse dɔrɔn i kɛnɛyalen ko aw kana aw lawuli de ko dɔw bɛ sunɔgɔ de la nkalon tɛ dɛ yɔrɔ de ou bien e yɛrɛ k'i présenter yan na ok moi je me nomme Abdul Daw mais wele Wanta Erwa aw ye tɔgɔ ninnu mɛn sa bandiw banna Erwa non Rastaw banna n ko bi man ɲi ou bien ayiwa an filɛlikɛbagaw comme n y'a fɔ a ye cogo min na o delila ka passer ni plateau kelen kan mais bi comme n y'a fɔ a ye lourd de bɛ yen nɔ parce que u ka son kura dɔ bɔra non franchement parler y a rien à dire aw yɛrɛ kan an bɛ tila ka son in bila sa an bɛ tila ka lien bila aw bɛɛ b'a ye pour y a rien à dire bref Rasta son yɛrɛ a titre ye jumɛn ye son titre Level aw yɛrɛ ye kuma mɛn ka ban Level n'o fɔra dɔrɔn hali n'a sɔrɔ kuma wɛrɛ ma fɔ kɔfɛ ni Level fɔra dɔrɔn bɛɛ kan ka faamuya o ye sanfɛ ou bien fo a dan fɔlɔ an tun bɛ duguma mais sisan an yɛlɛla dɔɔnin de quoi dɔɔnin n ko a y'o kɛ pewu sa a y'o kɛ pewu dɔrɔn talent bɛ ou bien ni talent bɛ yen a ma se ou bien a ma se an ka kuma ou bien hali ni y'an ɲɛda i b'a dɔn bandi a dɔn donc en bandi bon a bɔra ka titre tɔgɔ fɔ sisan nɔ ko so in tɔgɔ de ko Level bon est ce que a bɛ se k'aw da don so in na dɔɔnin ka dɔɔnin fɔ an ɲɛ bon an bɛ se k'an da don so in na parce que an ka tɛmɛnen na yan plateau kan an bɛ duguma dɔɔnin bon dɛmɛbaga ko an kuma n'olu bɛɛ kan ko dɛmɛbaga ko ni fɛnw bɛɛ b'an na mais sisan an yɛrɛ y'a ye bon kabi plateau in passera ko caman yɛrɛ farala an ka kow kan quoi ko caman yɛrɛ farala an ka kow kan o bɛɛ Mali kunnafoni de donc a ye tɛgɛrɛ min fɔ o ko la dɛ a ye mot dɔɔni di an ka Mali kunnafoni baarakɛlaw fɛnɛ ma o bɛ sɔn ka diya an bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a ye anw bɛ yan bi nka cɛ aw de don yɔrɔ a tɛ sɔn dɔ d'an na a ye fulo kelen fili ka taa a ye fulo kelen jigin an ka sa a bɛ kɛ n'i bɛ fɛ ka ye f'i ka na Mali kunnafoni na bɛɛ b'i ye n'i bɛ fɛ i tɔgɔ ka lancer i bɛ na Mali kunnafoni na bɛɛ b'i ye u ka alimatrices u parilen
Vous parlez. Vous nous avez basé, vous parlez. Vas-y, demande-moi, vous parlez. Ouais. Merci beaucoup, franchement, Adjara. Il est parlé comme moi, il faut dire. Comment je vais dire? Est-ce que tu es un cocher? Tu es un cocher? Non, un cocher donne ça. On vient. Merci beaucoup, franchement parler. Son Jara je pense que Mali pour nous finir barrer la belle joie nous 600. Nous une medoro. Oh, son mot son amen kalari. Danero. On vient. Anga segi kana anga sujet là. Bon, c'est ça au mara level quand. Ako après il y a un passager là. Ouais. Chama fara la koka. Bele bare. Abse ko dado chama na. Bon, o chama erete foye, ambala ko deme baga ko bana, o manager ko fanfela we. Ay manager kura soro. Bon, ama manager soro mais mon ba mbulu san manager ko no ere mo be studio ko de la quoi. Studio ko. On be se ga son fon kan. Mais alhamdulillah. C'est ça. Bon, soro la. Check 3 bits. Check 3 bits. O be ba do we. Bon, anya torome, check 3 bits. A fenega catégorie la mo cité moubaka. Beba don. Ouais, donc check 3 bits déjà, gros bisous. Anga folie bié. Ale kelinga nga studio de blanc. On tokola RB amana jigi fulo mana jigan kuna wakati agana doro anga ta studio la nga take problème tala bon ame segi ga foto kuni ama fo be fene ils sont rappelés la dron aga télécharger dron parce que son amay donc lourbe kanako ale may avec keleke chama ere de be no kele no aflishan dola be o chama be ya en fait ke bo ma kuma me o chama de be era fune son atayala yoro de Ada. Ou bien. Alhamdulillah. Mo aramade ni make fitri wale kaba o kaino. Parce que ni mo ni sera nyefe. I bora yorom na ikara nyinoko. Oh merci beaucoup franchement parler. Donc bora kapma wa faire nous ka o fait mon soro. Awa ya un passager coffé. Bon, son mega na sisa no. Na o toko ko level. Attends, ne be feke. Oko swinke, oko a débuté doro, oko fen freestyle tindronike, hein? Ka moro la son doron quoi. Ne bo doron ni fait. OK. Abeta à tour de rôle en bas d'amna lila. Abe dofo, ebe dofo, il fait ne be dofo. Boti. Commence par ça, on commence. Référent quoi, quand on donne le référent là. Pour l'entala, ni mwamba dans doro ga damne. Terika ko be dugula ala teme ambe fado manuna munumbala kan tununa ayafuye ne kan tumbe barala 2020 de jara bele pa de farala kokan kene kan gang be fela imay gang to be beda an to be beda an to be beda an to be beda imay gang to be beda an to be beda an to be beda an to be beda imay gang to be beda an to be beda barabe keche no ante tota fulo be onda motor diesel odebe auna bulote ojun wole ko ojin togo ye bandi isi be refe manuba ase seka instir debila kite nebini pike neninga kep ambeka fechi abeka fodi couple kele ndoro bago di emisu benga peti siki kumbora me ko fese peti nege se peti siki kumbora me ko fese peti ya nege se peti si ballon ni gedoro boro asene ko nyuma be do fara tono ga shepo ga nege mogo te bari la qualité yiri ni vertini système mo wari ga lado pera gele ndoro embarquement appartement manu mega do janga wolo ki fade to Kenega gang Kobe dang enemy fuck mega pasken yuye musomo mega bata sushi mega bloken supule lolo mega surure Kobe dugube kola gerega na goshi nyona terika Kobe dula ala teme ambe fado manuna munumbala kan tununa ayafuye ne kan tumbe parala 2020 de jara bele pa de farala koka terika Kenega gang be fela imay gang to be beda. Wow.
Oh Jara. Non, franchement, level comme foke. Non, level comme ma bana. Abana. Non, nini jigina ou kanke. Go, utaro beke ramsa. Ou bien, Adam, ou bien. Non, franchement, ressent Adam. Déjà, bon, d'abord, est-ce que obstacle de foyer aura au projet ou quand falloir? Aura d'avoir projet ou là? Un projet. Bon, projet badin de be, chaman fene be non. Mais oui, comme 2020 est banaraba. Ma bébé 2021 moko ko de kono sisangwa. No garamena munda manunga, ou yere benayi. Ah ouais. Donc en fait que bon, on préparé. On pourra pas mamé. Quoi en fin 2021 kono sisa. Ko lourde bekana. Donc on peut préparer. Ou bien. Adam ou bien. Faut bien afficher de faut bega fo. Faut bega fo. So era tato sugula fo la fo. Ah tiens mo sababe no nunu maine. Nunu maine. Ah ouais. Adam. Bon, concert ko ndon. O mo fin. Bon, concert ko koni kuma ma ke follow. Akuma gera mais amo afficher follow quoi. So mo no bamulo. Na on do blasista. No ko da manunga ere. On me concert ko do jatemne quoi mais janu che projet chama ere de 2021 ko nala an ñu ko negen dablare patienter doron donc en fait que bro o yere bora kap mame ko patienter doron ko projet o bega na te ban ka bega jigu kuna ko oui studio kura soro na jigu akilla ero anna kira 5h du matin au beduba tiga boy ou bien donc ayo soroliento voilà. Je pense que comment là-bas mon be au fait s'il vous plaît vous faut un fil que boro y jona. Bon, comment là mon bon fait. Comment réfléchir dans la chini sans reganga élément. Un bébé fou. Alaka o sangura ke on bela jelenga sai. Ma an doronga santé ka ke on bela jelenga sai mun te barala kuluga barago no ya. Bon mun be kalna gute ka nyesora la ko ben no ya. Amina. Ma quand yɛrɛ o ni anw n'a ɲɔgɔnna caman k'anw bɛɛ fɛnɛ ka ko k'an bɛɛ ka level labɔ quoi k'an bɛɛ ka level labɔ level in tɔgɔ nana tugun m'a fɔ level ko in tɛ dan yan koyi an bɛ tila ka flisari kelen d'u ma ka kuncɛ n'o ye yɔrɔ dɛ e dun e fɛnɛ ka kuma laban sani an ka freestyle la jugu kan ok Fufuati an ka foli b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'aw yɛrɛ y'an bi sege aw de don an ka foli b'aw ye merci, franchement ça nous touche. Go, ni kadiri. Genre ni mo ma ke fitri wale que c'est tellement bien. Rasta et donc, il fait n'importe mal là-bas. Bon, on est amant kanubaga bɛɛ fo. An bɛ Mali kunnafoni fɛnɛ fo. Bon sangura woni a bɛ sɔn ka nɔgɔya. Ne yɛrɛ ɲɛ b'a tagabolo la. Écoutez. Il y a foresta. Na gelera bebe ngo na gelera do ambita rasta fe ubja. Na gelera do ambita rasta fe. Ale da foka ko be no ya. Walma. Ni santa kabulu timina do yere ba don ma. Ai ça me ai akona to kon kesa. C'est vraiment pas on parle ça. On parler no ça. On parler no mais akona to kon fa ça. Merci beaucoup franchement en fait que beaucoup au boraka an moka kuma labon lame bon il y a foko ko bina freestyle doke ka kunche ambe kene duma be kuma duma go chiga be do ranga chiga be ou bien ada donc ambo lame ni ban fɛ kana boltu fe asa kɛ ala YouTube burubin dɛmɛni caman yen tɛ cɛgɛ dun pari ivoirien i ɲɛ jɔ ɲɛla tiɲɛ kiki tɛ wele ali ka boyi geto kɔnɔ boyi tɛmɛ geto kɔnɔ cɛkisɛw be mɔntɔ tora 2% yan 0% cɛ ala ka piri ye kalabanci b'a bɛɛ dɔn negesi kalabanci ta bɛɛ fɔ gorostan ngolo mayne non akungolo mensa walma non Adam franchement rasta Adam big up à toi Audou j'espère que au bien ni abani on m'a freestyle on m'a fait là mais vas-y on bien au rekamo walma re afle gante au lekama ambe au lekama sabe duguma sembe duguma kene kan garagi do manu be yala ni berita bang
Ifarati MC Fu Binsiri Bala Basiri Bina o bɛɛ ye baga dun sotiba kɔnɔ jo an de bɛ feu la an tɔgɔ ye Gilaja Team e bigi tata ne bɛ kan tata wari bɛ ɲini ma ne ko pulo pakari kun an bɛ ka yɛlɛ ni Non, Adam, il n'y a rien à dire. Franchement parler. Oh, il y a Betchy, quoi. Alors, c'était bien. Bon, tiens, tu sais pas. Ah, tu sais pas, non? Aïe, oh, combat, mais non, rapidement. On est qu'un katega ou la faratola de ou bien. Donc, un bé, il va roquer. Femme ni tout la fin, fora foqué. Un des bon rôle là. Niftin foqué, quand n'est tout là. On est rien blanc. Go! Ou bé, ou. Avec cartonné, ou bien. Voilà. Donc, non, franchement, il y a des mots qui sont beaux, je pense. Ni beau. Voilà. Donc, anta datou. Walma, ou bien. Voilà. Donc, en fait, que bon, on va gang roga comment la met. Ouais, ça va gagner. Yoga projet ou fort. Bon. Ko lurbekana alnu dado chamana kon ko lurbekana ko connecté don to doro malip na fonna ou bien bawo jigoro ni fierté ou bien ça va mo bien ada sarudo ou bien donc en fait que pour alsa ambe fole ke alsa alaka anga amina ko noya alsa barati mo ko munu bolo ala ko ka bara noya alsa chete mo munu bolo ala ko chego noya abe ganela jere abe ganela je abe niklinga chego puma fa abe nela je ha agora chete ne wala bon awo célibataire donc chete mo mbo ala ko ka chego noya msote mo ko munu bolo ala ko ko msoko noya anga mdofo msofla kula kele me munu bolo ke wal manga to kele ala flana ni sabu au côté arasta sonoma bon were mo wa kunlo la ko di yoro ni ko le blagata ka ye flavor ye flavor na ye so ba ye so bon ni parce que ta vle ni d'entendre la follow quoi problème foi tala donc mu ni mo ko kunle che u ni mu ya au kunlo blagata ram na ka kete ba ta fo walma anga bamba to al sambe do okuyi ala ka hinula la ku doros mais parce que 2020 kono o re ba don ban ko chara voilà donc yoro mo bako donc ambe do okuyi ala ka yen u so mani yayi voilà al sam fil ke bo amba foye ko kon o continuer au sur le temps on adore parce que on bien au rikama chaque fois on ba la joie adore on be non adam ou bien voilà donc en fait que bro ni ne kunye auka ni warati ni sonjanye ko fendu man chite me ou bien voilà donc on ba fo ko au kambe anyona wedena